Kumasi sigida min be wele ko inshallah Côte d'Ivoire jamana faba kono Abidjan Mali jamanaden caman de sigilen bɛ o yɔrɔ kofɔlen in na yandi an sera ka karamelakaw ka denbaya mɔgɔ dɔw sɔrɔ u dusukun kamikaminenba u bɛɛ k'u ka suw kasi karamelakaw ka denbaya maaw ka seereya y'a yira k'a fɔ k'u ka mɔgɔ caman de fagara u bɔdugu la Guni Abe Mali jamana camancɛ yan fan fɛ Karamel Salimata ni gwadomuso don tɔgɔ cɛ yɛrɛ min tora a kɔnɔ ni a kun bɛ Bamakɔ a bɛ taara so an kumana mais depuis a tagara so ne n'ale ma kuma tugun ale fatura a kɔnɔ ani n kɔrɔmuso min y'a cɛ fatura a kɔnɔ ale kɔni sugu tɛmɛni ne n'ale kumana a kun bɛ sofara sugu la n dusukun tɔɔrɔlen don u b'an dɛmɛ Ala kama bi kɔni jigi wɛrɛ t'an na tuguni ni Ala tɛ u y'an dɛmɛ an ya mɔgɔ ninnu muso ninnu bɛ bɔ cogo min na ni an b'o le ɲinina sisan kɔni bi kɔni an b'o le ɲinina bɛɛ y'an dɛmɛ Ala n'a kira kama ko nin y'a tile fila ye anw bɛ jɛnaja dɔrɔn de la yan ni basi min filɛ nin yan de an ka denbaya bɛ maaw bisimila minnu bɛ kana sangafo la ani ka dɛmɛ don an ma Adama Karame ale bɛ Côte d'Ivoire jamana kan ni y'a san 30 ɲɔgɔn ye ko k'a ka taama laban ka taa bɔ dugu la Guni Abre o kɛra san 2010 waati jumalon wula fɛ nena mɔgɔ kan wele ko a fɔra mɔgɔ donna ka dugu la yen o ka mɔgɔ caman minɛ donsow ni famafin bɛ mɔgɔ minnu na ko dɔ yɛrɛ b'a gɛlɛ kan de fɔ o minɛ ka o bɛɛ minɛ jumalo wula fɛ ka jigin ka bɛɛ minɛ fo denmuso ka bɛɛ minɛ ka datu misiri kɔnɔ o ka datu misiri kɔnɔ dugu gwɛra o ka bɛɛ ɲɛsiri ne kɔrɔcɛ min ye dugu alimami ye ne yɛrɛ ka dencɛ a tun bɛ kalan na ale fɛ yen ani denmuso tɔw ani dɔgɔcɛ yɛrɛ o ka dɔgɔcɛ kelen faga o dencɛ ani mɔgɔ tɔw ani dɔgɔcɛ dɔ bɛ a den ba la yen ko ni fagali ko don ko b'an ka den ninnu to yen denmisɛnninw to yen ko kalifa don o ka den de kalifa ko n b'a kalan a kana denw faga a y'a to olu bɛ taa n y'a fɔ a b'a n'u faga o ko bɛɛ ɲɛsiri samidon sɔgɔma ka bɔ n'o misiri kɔnɔ sisan ka taa ne dugu kɛmɛ tomisi dɔ bɛ yen tomisi ka taa kɛnɛ bagan sisan k'o bɛɛ la Adama Karame ye mobili bolila ye ko tile fila dangarili in kɔfɛ ale ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka courant rouge maaw wele Sevare cogo min na u bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'u ka suw sɔrɔ nka u y'a kunnafoniya k'a fɔ k'a tɛna se ka foyi kɛ nin koɲɛ la ka sɔrɔ Mali jamana finitigiw ka fara courant rouge baarakɛlaw kan ma d'a kan ka taa n'a ye Guni Abe Ali Karame ni kɛnyɛrɛye baarakɛla don n'u bɛ Mali jamanadenw fɛ minnu sigilen don Côte d'Ivoire jamana kan ko chauffeur min sɔrɔ courant rouge chauffeur a bɛ Sevare ale ko ma ko ale y'a sɔrɔ ko ale kuma ni a y'a mɛn a y'a faamu fana a y'a ka patron fana wele u sigila kan u bɛ ka ɲɔgɔn ye k'a la sisan u bɛ ka ɲɔgɔn ye k'a la n'u ka ɲɔgɔn ye kɛ n'u bɛnn'a la u bɛ papier kɛ ka taa faamaw fɛ pour que faamaw k'u bilasira u ka taa dugu in na u bɛ taa Guni ka taa su ninnu filɛ su bɛ cɛ cogo min na u b'o ɲɛɲini k'a b'a ɲini Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nin nigɛlɛya wale minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna la fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ a la nin tun ye Alain Amushi ale ka sɛgɛsɛgɛliw ye VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Abidjan min lasera aw ma Mariam Traoré fɛ